Jamanaw an bɛ aw fo k'aw koɲumandaw ka don o don timinadiya kosɔn k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa ka aw kunnafoni. An ko aw ma ko aw danse dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabaw la an bɛ taa lere ka jira k'a fɔ jatigɛwalekɛlaw kɛlen don ka da sɔgɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen in da la Tɔnbukutu mara la. A kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya caman lase mɔgɔw ma. O kɔfɛ Kangaba mara la i b'a ye k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ min ni a kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase musow ma. Mɔgɔ caman ni tora da fɛ. A ko dusumakasa bonyanen don kosɛbɛ nin waati la. Kibaru wɛrɛw bɛna fara olu kan ni ko k'aw tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Jamanaw an ko aw ma ko kura ko aw danse dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. An b'a jira k'a fɔ ko lere ye Tɔnbukutu mara dugu dɔ ye. A bɛ kalo 3 bɔ sisan jatigɛwalekɛlaw kɛlen don ka angara da dugu in na. Donnaw bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen don. Mɔgɔ tɛ don, mɔgɔ tɛ bɔ. A kɛlen don kosɛbɛ ka gɛlɛyaba lase dugu ma jango balofɛnko ni makoɲɛfɛn wɛrɛw sira fɛ. An ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka Umaru Sidi ka sira lamɛn an ye min sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ. Wallahi yan sisan gɛlɛya mun bɛ an ka sisan kɔni vraiment an b'a fɛ ka sira nin dayɛlɛ parce que an ka yɔrɔ ni a ci ɲɛna an ka yɔrɔ ci ɲɛna fɛn ninnu bɛɛ vraiment fɛn ninnu bɛɛ bɛ gɛlɛ bi kɔni lɛrɛ yan fɛn ninnu bɛɛ bɛ gɛlɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan gɛlɛya jɔ de bɛ an sɛgɛnna wallahi an sɛgɛnna dɛ wallahi malo 50 waa seegi ɲɔ waa seegi hali i t'a ye tulu litiri kelen 180 wallahi 180 yan kɔni sisan kɔni wallahi mobility dɔ mobility bɔ wotoro ti dɔ wotoro ti bɔ lɛrɛ kɔni sisan hali fɛn kelen ti dɔ yan nɔ a ti dɔ a ti bɔ sisan kɔni an y'an dɛmɛ parce que sisan ɲɔ tɛ iska b'a dɔn malo tɛ foyi tɛ wallahi sisan lɛrɛ yan foyi tɛ an bɛ gɛlɛya dɛ wallahi an bɛ gɛlɛya sira ninnu bɛɛ datugura ɲina ji nana yan nɔ an ka so ninnu bɛɛ bi na sisan mɔgɔ ti dɔ mɔgɔ ti bɔ hali dumuni a tɛ n'aw bɛ se ka anw dɛmɛ aw dɛmɛ ala kama n'aw t'a se ka dɛmɛ ayiwa aw jɔ de don. O kɔfɛ Baba Alifa ye mobilibolila ye olu tun bɛ taa lere taamaw la ni u ka bolimafɛnw ye ka mɔgɔw ta. Nka sira in datuguli kɛra gɛlɛyaba ye olu ma. An k'a ka seerew lamɛn. Gɛlɛya mun b'an bolo lɛrɛ sira in mina n'an bolo parce que an taara u ko lɛrɛ don dɔ la an ka vouvage mu u b'an lasegi an taara fo Njura à quelques kilomètres de Ɲɔnɔ an taara fo yɔrɔ in na fo an tɛmɛna ka taa fo 25 kilomètres de lɛrɛ on est à côté de lɛrɛ même u y'an lasegi tuguni quoi u ko an ka segi fulolu u ko an ka segi ko sira tɛ an segira ka taa Njura an tora tile 2 Njura fɔlɔ an n'an ka passager ninnu o tile sabanan an ye Turki ka gasoil ɲini ka taa pour que an segira ka taa fo Moti an taara ka segi ka taa fo Moti ka taa Pinasu ta ka mɔgɔw k'a la ka taa depuis o kɛra an bɛ opposition kelen kɛlɛ na an bɛ mɔgɔw ta Bamakɔ ka taa n'u ye Moti ka t'u don Pinasu la gɛlɛya kɔni b'an bolo yɛrɛ parce que lɛrɛ yɛrɛ gɛlɛya bɛ lɛrɛ de bolo parce que lɛrɛ dumuni yɛrɛ t'a la ka sɔrɔ lɛrɛ kɔni mobili ti bɔ lɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya yɛrɛ de sira in u y'a minɛ an na yɛrɛ sira in kɔni a minɛna an tɛ taa yɔrɔ in na sisan wallahi an ka mobiliw bɛɛ jɔlen de don mobiliw bɛɛ de jɔlen dɛ mobili si tɛ taa lɛrɛ mobili bɛɛ jɔlen dɛ wallahi gɛlɛya kɔni b'an bolo yɛrɛ vraiment hali dumuni sɔngɔ o ye problème de hali dumuni sɔngɔ baara jɔra yɛrɛ de parce que Moti tɛ mɔgɔ si arranger an ka mobiliw jɔra si tɛ baara la quoi si tɛ baara la o de an ka gɛlɛya kɔni b'an bolo o de parce que lɛrɛ sira in parce que an ka sira de don parce que sira foyi t'an bolo ni o tɛ an sira foyi dɔn ni lɛrɛ sira in tɛ n'a min'an bolo n'u y'a min'an bolo kɔni an t'a dɔn an bɛ mun kɛ an bɛ débrouiller dɔrɔn de kɛ an ka mobili kɔni tɛ baara la yɛrɛ mobili kelen o de bɛ taa Moti baara jɔra gɛlɛya yɛrɛ de b'an bolo gɛlɛya yɛrɛ de. Kangaba mara la dugu min bɛ wele ko Danka yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko siniwaw ka sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'u ye sanu bɔ u bɛ sanu ko ji nɔgɔba min na o ji nɔgɔ de ye u bolo dɛsɛ ni ka taa jigin dama dɔ kɔnɔ o fana y'a sɔrɔ muso caman bɛ dingɛ kɔnɔna in na a kɛra gɛlɛya ye kosɛbɛ sabula mɔgɔ caman ni tora a ko da fɛ Danga dugutigi denkɛ ye Sɛk Umaru Magasuba ye an y'ale ka sira dɔ sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ an k'olu lamɛn. Kibaruya nin kɛra kɛcogo min na o de ye fɛn sababu yɛrɛ sɔrɔla Siniwa ko de fɛ gurupu dɔw de Siniwa équipe ka na n'a ye an ka yɔrɔ la yan ka na baara kɛ Siniwa baara kɛ
bon kɔlɔlɔ nin yɛrɛ sɔrɔla o de fɛ jinɔgɔ de jigila musow kan muso kɔnɔma dɔw b'a la muso denbatigi dɔw b'a la arabalo n'o bɔnna le 29 ma an yɛrɛ ye su 12 de layɛlɛ min sɔrɔla danga ta 5 yɛrɛ de tun b'o sugu o la danga ka tun ye mɔgɔ 5 ye vraiment kɔlɔlɔ nin kɔni sɔrɔla chinois baara de fɛ mais jɛkulu dɔw de u b'a fɔ minnu ma ko tɔmɔlɔmaw an fɛ yan o de nana ni chinois ninnu ye a ma kɛ dugu yɛrɛ ka yamaruya ye u nana ni baara nin ye wajibi bolo ma bɛn tun t'a kɔnɔ bon o baara kelen sababu la a kɛra sababu ye kɔlɔlɔ ne nana dugu sɔrɔ nin position na voilà n'i ko k'i bɛ tiɲɛli fɔ chinois baara nin tiɲɛli tɛ se ka fɔ ka s'a dan na parce que a ye kɔlɔlɔba yɛrɛ de lase dugu ma fɔlɔ parce que an ka dugukolo yɔrɔ caman de bɛ min tiɲɛlen don bi kosɛbɛ kosɛbɛ hali an ka sɛnɛkɛyɔrɔw u bɛɛ bɛ kɛ tiɲɛ an ka sɛnɛkɛyɔrɔw bɛɛ bɛ kɛ tiɲɛ hali an ka yiri min bɛ wula kɔnɔ jinɔgɔ nin bɛ kɛ yiri ninnu bɛɛ tiɲɛ ka taa fɛ donc n'i ko k'i bɛ chinois baara nin kɔlɔlɔ fɔ ka s'a dan na i tɛ se k'a kuma fɔ ka s'a dan na cogoya si de la i bɛ dɔ de fɔ a la sinon i tɛ se k'a kɔlɔlɔ fɔ ka s'a dan na o puis muso 12 min fana sɔrɔlen nin an tɛ se ka dinganiya kan k'a fɔ ko nin y'a banni ye parce que mun na dinga nin kɔnɔla bɛɛ ma sɔrɔ fɔlɔ ka furu hali jusqu'à présent ɲinini b'i la mansin bɛ kɛ ɲinini kɛ hali fɔlɔ baara nin na pour que n'a sɔrɔ mɔgɔ tɔ min bɛ yen u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na mais baara kɔni ma jɔ fɔlɔ u bɛ ka ɲɛɲininiw kɛ donc chinois baara kɔni a ye kasaraba de lase an ma a ye kɔlɔlɔ caman de s'an ma parce que an ka dugukolo yɔrɔ dɔ tiɲɛlen don a bɛ san 50 de bɔ an tɛ se ka baara kɛ yen bilen parce que an sigilen don sɛnɛw de ma yan dama baara ye bolofɛ baaraw de an bɛ dama baaraw de kɛ ka to k'an ka sɛnɛkɛfɛnw musakaw ni fɛnw ɲini dama baara la sinon an ka base ye sɛnɛ de ye mais i bɛ sɛnɛ kɛla dugukolo min na ni dugukolo bɛɛ nana tiɲɛ ka bɔ i bolo i bɛna baara jumɛn de kɛ sigikun b'i la wa an n'o sigilen tɛ foyi ma fo sɛnɛ bon nin ye mɔgɔ dama dama ka baara de ye dɛ mɔgɔ dama dama ka baara de don dɔrɔn parce que an bɛ don min komi bi ni nafolo kɛlen don ka mugu labɔ cogo dɔw la u bɛna baara sugu dɔw kɛ a bɛ k'i na ko dugu bɛɛ don parce que muguw b'a kɛlɛ kɛ ka dɛsɛ u bɛ yala u b'a kow ɲɛɲini ka dɛsɛ kɛ ko bɛ kɛ bon kɛlɛ dun fɛn caman de bɛ yen n'i ko k'i b'a kɛ ni sintana ye a man ɲi bon o de kama a ko bɛ wara mɔgɔw ɲɛna k'a to ka sababu kɛ kɛlɛ in sira de ye bon donc chinois baara n'a fɔra k'an ka kuma fɔ ka s'a dan na a kɔlɔlɔ fɔ ka s'a dan na an tɛ se ka a kɔlɔlɔ fɔ ka s'a dan na parce que a ye tiɲɛni caman de s'an ma an kɔni ka laɲini ye min ye sisan o de ye autorité k'an dɛmɛ baara nin na parce que n y'o de fɔ baara o baara ni ɲɛ b'a la ka kɔlɔlɔ ka bon a bɛ kɛ kuma ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ ko ɲɛfɛ u tɛ kɛ mɔgɔw faamuya ka baara in jɔ n'a fɔra ko dugu gansan ka to ɲɔgɔn na sintana kɔnɔ mɔgɔ ka an ka laɲini to yen an ka laɲini de ye pour que u ka se ka segin kɔ baara in kɛ jɔ cogo min na donc dugu kɔni ka laɲini ye min ye bi o de ye chinois baara yɛrɛ jɔlen an ka territoire kan pour que an bɛ se ka lafiya cogo min na o kɔfɛ mali dɔnkilidalaba min bɛ wele ko Rokiya Tarawele ale ka nominali baaraw bɛ sen na min ye gɛlɛya ye ani a furucɛkɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ den nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ fiɲɛbɔda dɔw kɔni dira ma ni waati tɛmɛnen na Bruxelles nka o n'a ta bɛɛ kiriw ma ban fɔlɔ sabula kiri kan ka kɛ don nataw la a somɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ olu y'a jira k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa min b'a to a bɛ se ka nɔ bila cogo min na Mohamed Sherifu Jara ye u ka ɲɛmɔgɔ ye an k'o lamɛn. An kun ka kɛn ka tɔnsigi dɔ kɛ comme Rokiya bilara janvier kalo 22 jɛkulu fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ collectifw na an kun ka kɛn ka ɲɔgɔn ye ale ka ko dɔ dayɛlɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ min an ka kɛn ka mun de kɛ sisan Rokiya bilara comme a bilara ka a ma ban pewu kiri ma ban pewu de k'an sigi ka miiri k'an hakili jagabɔ an ka kɛn ka min de kɛ sisan pour que an bɛ se ka hali bi an bɛ taa ɲɛfɛ pour que nin kiri in bɛ cogoya min na nin ka ban pewu a ka jan na fana puisque c'est vrai a bilara janvier kalo 22 nka u bɛna kiri wɛrɛ kɛ tugun u bɛna segin o kiri kan ka ani a ka avocat kun tɛ kiri fɔlɔ in na ani sɛrɛ fana kun tɛ yen ani a yɛrɛ fana kun tɛ yen nka ni se yen nɔ ni a bɛna kɛ a bɛna k'olu ni kiri bɛna kɛ don min a bɛna k'olu bɛɛ ɲɛna voilà an ye taamaw caman yɛrɛ kɛ an ye an ka ministère mɔgɔw ye o yɔrɔ caman na yɛrɛ ani ministres ye ɲɔgɔn ye an taara primature la an taara ministère de la culture seko ni dongo ministère an taara o la an taara ministère des affaires étrangères la an taara ni ministère de la justice la ani ministre Kasogo yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye an taara ministère de la culture la an taara ministère de la communication la bref an taara yɔrɔ caman ka taa an sigi yɔrɔ dɔw la ani ministre yɛrɛ bɛ kuma yɔrɔ dɔw la n'a ka cabinet mɔgɔw bɛ kuma pour que k'a lajɛ an bɛ se k'a dɛmɛ cogoya min na de ka Rokiya ka kirikara in k'a laban o bɔlen kɔ yan ni ambassadeur mɔgɔw kumana ani
Mali ambassade min bɛ Rome an n'olu mɔgɔw kumana ani Mali ambassade mɔgɔ minnu bɛ Bruxelles fana an n'olu bɛɛ kumana olu kɔni olu taara a kiri bɛɛ la a kɛra Rome ye o a kɛra Bruxelles ye o taara kiri bɛɛ la de ka t'u sigi de ka Rokiya Senkɔrɔ don o diyara an ye kosɛbɛ donc an bɛ gouvernement fo la k'u waleɲuman dɔn an bɛ ambassade fana fo la k'u waleɲuman dɔn voilà o de ye an ye baara minnu kɛ bien sûr an ni artistes fana ye bolo kun bɛ ɲɔgɔn bolo a ko la parce que an ye artistes minnu ye a bɛnna la k'a fɔ ni an ye fɛnkɛ in kɛ manifestation kɛ o bɛnna la olu artistes ka ca n da tɛna se a bɛɛ tɔgɔ ma mais Mariam Bagayogo kun sɔnna Umu Sangare kun sɔnna Nawa Dumbiya kun sɔnna Mamu Sidibe numéro 1 kun sɔnna et puis artistes wɛrɛw bɛ an kun y'o ani Sidiki Konate an kun y'o contacté fana an taara ministre caman fɛ yen nɔ ni bɛɛ y'i ka hakilinata fɔ a la min ka kan ka kɛ min ka kan ka fɔ n'u y'o fɔ a la de ka na wolo nin na ka na wolo Rokiya labilali la fɔlɔ donc an bɛ se k'a fɔ tare an ma se k'a fɔ tare donc an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn parce que a kɛra cogo o cogo mɔgɔw ye fɛn kɛ sa o ma fɛn kɛ sa o ni Rokiya kɔni nana bila fɔlɔ kɔni an b'a fɔ o ma ko tare o kɔni o ka ɲi parce que o kun y'an bɛɛ ka laɲini de donc laɲini nana sabati sisan donc an bɛ foli kɛ bɛɛ la ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ journalistes fana fo parce que hakili tun bɛ fɛ ka bɔ o kɔ an bɛ kunnafonidilaw fo parce que mɔgɔ yɛrɛ dama min nana ne fɛ ka interview ta dan t'a la organe de presse ka ca wala an tun bɛ kunnafoni di u ma pour que jama bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na Rokiya ka gere-garin a bɛ hakɛ min niveau min na min bɛ ka k'a la pour que jama ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ o kan je crois que o la kɔni médiaw ka kan k'a fɔ parce que u ka baara kɛ ka ɲɛ o kɔfɛ dɔgɔkun in kɔnɔ kalandenw ka ko ɲɛnabɔ cakɛda min wele ko senu olu y'u ka dayɛlɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka b'u ka baarakɛtaw kalama cogo min na ani ka ɲɛfɔli dɔw kɛ mɔgɔw ye ka ɲɛsin u ka gɛlɛyaw n'u ka degun ma Saliya Sinali Tarawele ale ye senu ɲɛmɔgɔba ye a ye min fɔ ni jawula an k'olu lajɛ bon senu ye faso ka cakɛda dɔ ye mun bɛ enseignement supérieur la mun b'a janto denmisɛnninw ka kalanko la walasa u ka se ka kalan kɛ ka ɲa donc walasa k'u dɛmɛ u ka bourses saraliko la u ka ladonni santé kɔnɔ ani u k'u ka logement ko donc senu bɛ yan walasa ka fɛɛrɛ tigɛ mun b'a to u bɛ se ka kalan kɛ hɛrɛ la cogo min kɔnbaden na an ye lajɛ dɔ kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an k'o kɛ n'o ye ka denmisɛnninw wele ekɔlidenw wele k'u lasigi an n'u ka masala n'an y'a fɔ ma an yɛrɛ y'o fɔ ma ko senu bɛ ka aw lamɛn o lamɛnli tun ye jumɛn ye barisa gɛlɛya caman b'u kan an t'olu dɔn n'an n'u kumana ka falen kɛ o gɛlɛyaw o bɛ yɛlɛ an ma an b'o dɔn o b'an permet an ka se ka o gɛlɛyaw ka fɛɛrɛ tigɛ o la walasa o ka bɔ u kan bon laɲini ninnu ye fɛn jumɛn ye an ye mun jateminɛ a la caman bɛ a la u tun t'a dɔn senu ka baara yɛrɛ ye mun ye barisa n'i tɛ a dɔn senu kan ka mun kɛ i bɛ se ka fɛn caman ta k'a lase u ma k'u jalaki fɛn caman na k'a sɔrɔ o t'u ka baara ye donc nin rencontre b'a to ekɔlidenw bɛɛ b'a dɔn senu ka baara ye mun ye n'u y'o dɔn u b'a dɔn u kan ka na ni problème mun b'a la u bɛ se k'o la na senu na cogo min an bɛ se k'o solution sɔrɔ o la donc an y'o ye et puis gɛlɛya fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ ni anw y'olu ɲɛnabɔ n'u tun t'a kalama nin kɛra sababu ye an y'a f'u ɲɛna mun kɛra surtout mankan caman bɛ kɛ u ka bourses saraliko de la an y'a ye caman kɛra o la et puis gouvernement ye fɛɛrɛ tigɛ walasa o bourses ka sara cogo min bon an ye jaabi mun d'u ma u ka ɲininkaliw la u y'a yira k'a fɔ tuma dɔ sarali tɛ kɛ joona an y'o ɲɛf'u ɲɛna mun bɛ se k'o bali barisa pour que senu ka même u ka sarali daminɛ u ka résultats kan ka bɔ u ka institution structure la n'o nana senu bɛ baara kɛ ka décision ni fɛnw labɛn pour que sarali ka kɛ donc an ye o réponse d'u ma que an ka baara ye walasa o sarali bɛ se ka teliya cogo min donc o fɛɛrɛ an y'o tigɛ aw ni dɔw bɛ yen nɔ olu ka santé ko i ko santé tɛ yɔrɔ dɔw la i komi université de Sikaso n'o dayɛlɛ la sisan donc an ye fɛɛrɛ tigɛ fɛnɛ walasa olu janto bɛ se ka k'o la cogo min
u bɛ se ka u ka santé ko bɛ se ka fɛn o ni olu ka ɲininkali dɔ ba kun bɛ komi ni olu ni étudiant tɔw tɛ kelen ye an ko o tɛ aw ka yɔrɔ dayɛlɛ la sisan senu fɛnɛ fɛɛrɛ tigɛ walasa a bɛ se k'a ka antenne dɔ dayɛlɛ Sikaso cogo min n'o b'a to a bɛ se ka logement sɔrɔ n'a bɛ f'o ma résidence an bɛ o fɛɛrɛ tigɛ la k'o kɛ donc o ɲininkaliba ninnu de kɛra ni an ye solution sɔrɔ olu la an ka laɲini sabatira barisa a b'a permettre k'an dɔn fɛn fɛn bɛ yen nɔ comme gɛlɛya an b'olu dɔn o ni aussi an n'u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ et puis o la o bɛ danaya fɛnɛ créer donc ni danaya tora ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ nɔgɔya an bolo non weleweleda kan min bɛ yen nɔ an tɛ se k'a ka fɛn bɛɛ kalama ni u gɛlɛya b'u fɛn fɛn da la u kana yira u kana senu na an b'u ka baara de la parce que o yɛrɛ de y'an ka slogan ye ko senu bɛ ekɔlidenw ka bila de la k'u ka baara kɛ. Lakɔlikaramɔgɔw ka lafasalatɔn min tun bɛ wele ko SYNEB olu ye u ka kɔngɔrɛba baaraw boloda i b'a ye k'a fɔ u ye baara caman sigi sen kan ko hukumu kɔnɔna na baara belebelebaw la i b'a ye k'a fɔ tɔn yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ syndicat national des enseignants du Mali ye danaya kurakura ka da Amadu Kulubali kan ko kura ye ka bila u ka lafasatɔn ɲɛma baara dayɔrɔ senfɛ ale ye min fɔ a ko kan k'olu lajɛ ni jaw la. Tɔndenw lafasa k'a lajɛ ni minnu tun bɛ baara kɛ ni minnu tun tɛ baara kɛ ni équipe kun ka ɲi ni équipe ma ɲi k'a lajɛ ni yɛlɛma kan ka don bureau sigi in kɔnɔna na ka maakuraw ta minnu bɛ se ka fanga di bureau in ma donc o ye bakurubadaba dɔ ye mun de y'a to ni lajɛrɛba in kɛra sɔgɔmada in na pour que an bɛ se ka o baara kɛ cogoya min na ka laɲini dɔw fana ɲini k'o fara ɲɔgɔn kan ni lasigi in banna pour k'o lase Mali gouvernement ma pour que n'an bɛ se ka cogoya sɔrɔ o la cogoya min na pour que Mali ekɔlidenw bɛ se ka bɔ Mali karamɔgɔw bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na ne ka kumakan ye mun ye ka ɲɛsin an ka tɔndenw o ye k'a fɔ u y'a ye bi an ye jɔnjɔn dɔw d'u ma k'a yira tɔw la minnu tɛ wari sara i n'a fɔ Bamakɔ n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ yɔrɔ tɔw k'a d'u ma k'a yira k'a fɔ olu voilà ninnu de ye région ye minnu bɛ carte san a ɲɛma n'i y'a jateminɛ kɛmɛ sigi o kɛmɛ sigi an ye jɔnjɔn di minnu ma i bɛ taa sɔrɔ 60 sira la y'o sara donc o ye ko ye mun kan k'olu encourager k'u féliciter pour que minnu fana bɛ yen n'u tɛ se o hukumu kɔnɔna na u bɛ se ka dusu ta cogoya min na pour que ka se olu fana ka niveau la donc olu ye koba ye kelen ka fɔ an ka tɔndenw fana ɲɛna k'olu ka syndicat k'u ka taa yɔrɔ min na u ka taa o yɔrɔ la u ka syndicat u k'a labato a bɛ fɔ de ma n'i y'o kɛ syndicat bɛ laɲini fɛn fɛn kɛ a bɛ fɔ minnu ma ko grève a bɛ fɔ minnu ma ko marche donc an kan ka labato tant que nin t'o labato k'a fɔ ko n ye n ka tɔndenya wari sara ko de kɔrɔ k'i ye tɔnden ɲuman ye o tɛ tɔnden ɲumanya ye donc fɛn fɛn bɛ kɛ tɔn tɔgɔ la i kan ka taa a participer tɔn tɔgɔ la donc olu laɲini k'o lase an ka tɔndenw ma. O kɔfɛ alikama feereli ka taa n'a ye kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye o waleya kɔn minnu ka baara don olu ye tɔnsigiba dɔ kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ ka se ka u ka hakilila fɔ ka ɲɛsin nin latigɛ ma an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ k'u ka ɲɛmɔgɔ dɔ ka laseliw labɛn n'o ye Saka Mulu Kulubali ye ale min fɔ nin jaw la an k'olu lajɛ. Ne tɔgɔ ye Saka Mulu Kulubali n ye Kajolo délégation locale chambre président ye bi sɔgɔmada ni lajɛ bɛ Mali bɛnɛsɛnɛnaw minnu bɛ bɛnɛ sɛnɛ foro la lajɛ bɛ bolo bɛnɛsɛnɛnaw le kan bi parce que an ye wele bila ala ni an ka président ba Elhaji Sori Ibrahim Traoré a bɛ Amérique nin waati in na anw ni ale baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ an ye wele bila Mali bɛnɛsɛnɛnaw ma minnu bɛ bɛnɛ sɛnɛ an ka fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka se ka Mali bɛnɛsɛnɛ bila minɛ sanuman kɔnɔ bari sabula ni Mali bɛnɛsɛnɛnaw ta k'a lajɛ Mali bɛnɛsɛnɛnaw ma labɛn ni ka ɲɛ o la anw ye jateminɛ min bɔ bɛnɛsɛnɛ kan bɛnɛsɛnɛ a bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la a bɛ cikɛla yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ni anw y'o jateminɛ kɛ o la an ye wele bila bɛnɛsɛnɛnaw ma ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen o ka na an ka se ka sigi an bɛ se ka bɛnɛsɛnɛ labɛn cogo di
Mali kɔnɔ ni Mali cikɛla bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ bɛnɛ na yaasa jamana yɛrɛ ɲɛmaayaso ka se ka nafa sɔrɔ bɛnɛ na jamana kɔnɔ jamana kɔ kan bi lajɛ ɲɛsin o ma hakilina min ye anw bila nin na anw y'a ye bɛnɛ ye fɛn ye Mali kɔnɔ a bɛ se ka maliyɛnw denmisɛnninw bali ka taa jamana kɔ kan parce que anw ye jateminɛ kɛ bɛnɛ na bɛnɛ hectare 1 sɔrɔ la n'i y'o jateminɛ donc ni anw ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka se ka bɛnɛ sɛnɛ cogoya ɲɛfɔ u ye gouvernement ka dɛmɛ d'u ma a bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnw ka tungafɛ taali bali ani denmisɛnw bɛ bɔ ka taa dama na ka taa wari ɲini an y'a ye bɛnɛ sɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ b'o la an fana y'a jateminɛ bɛnɛ sɛnɛw na anw farila ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen a bɛ kɛ sababu ye ka bɛnɛ yɛrɛ sugu sɔrɔli nɔgɔya anw bolo jamana kɔnɔ jamana kɔ kan u hakilina ye anw bila la k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ma an ye na an bɛna sigi an bɛ hakiliw fali ɲɔgɔn la an ka se ka Mali bɛnɛ sɛnɛtɔn kɛ kuluba kelen ye donc Mali bɛnɛ sɛnɛ kɔnɔna na sugu ɲuman ka se ka sɔrɔ bɛnɛ sɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ kunfɛ baara la nin waati n'an bɛ foli lase jamana ɲɛmaaw ma ka welewelekan lase u ma an tɛ sɛgɛn min na bari sabula an ye chambre cidenw ye wele min bɛ anw fɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma a ka di jamana ni sɛnɛkɛlaw ye bɛnɛ sɛnɛnaw ye u ka bɛnɛ sɛnɛ don minɛ sanuman kɔnɔ u ka bɛnɛ sɛnɛnaw lamɛn ka bɛnɛ sɛnɛ don minɛ sanuman kɔnɔna na yaasa bɛnɛ sɛnɛkɛlaw ye faamuya min sɔrɔ a la foro kɔnɔna na bɛnɛ ye fɛn ye a bɛ se ka jamana yɛrɛ basigi bari sabula denmisɛnnin caman bɛ yɛrɛ tun fɛ ni bɛnɛ sɛnɛ jamana ɲɛmaaw sera ka dɛmɛ lase bɛnɛ sɛnɛnaw ma kabini k'a daminɛ si ɲuman na fo ka taa se sugu ɲuman ma a bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw bali tungafɛ taga ma a bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw bali damada tagali ma o hakilina ye de bɛ an bolo ka welekan lase jamana ɲɛmaaw ma jamanaw de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kibaruw farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma jɛ ka baara don Andre Traore, Emmanuel Jara, Daniel Pujugu ani Jɛnɛba Sima an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka labɛn law kana ɲinɛ k'an ka jaw lajɛ ani k'u partager aw kana ɲinɛ fana ka abonner an ka page kan walasa aw ka se ka jaw sɔrɔ u bila waati yɛrɛ la ala ka waati wɛrɛ yira an na